ne balimaw an sigi kun ye mun ye bi Asimi tagali min kɛ Segu y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ Rasba ci ka jugement kɛra kunun an bɛ an da don o fana la k'o walawala y'a faamuya b'a la mais yan'an ka don o kɔnɔ kunnafoni dɔ bɛ an bolo k'a lase maliyɛnw ma maliyɛn minnu bɛ Faransi kɔnɔ yan n'aw mago bɛ aw ka bureau de vote la n y'a video fitinin kɛ sisan hali a ma mɛn k'a bila an ka page sanfɛ a bɛ ka télécharger n'a téléchargera aw b'a ta a b'a partager WhatsApp groupe kɔnɔ fan bɛɛ fɛ information bɛɛ lajɛlen b'a video kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ k'i ka bureau de vote de yɔrɔ dɔn n ye video kunkurunin dɔ kɛ sisan k'a bila an ka page sanfɛ a ma télécharger yɛrɛ ka ban fɔlɔ information bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ consul mɔgɔw ye vocali dɔ kɛ k'a ci ma n y'o vocali bɛɛ jouer a bɛ o video kunkurunin kɔnɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a video sɔrɔ i k'a bila groupe sanfɛ n'i bɛ se k'a bila i ka page sanfɛ a bila i ka page sanfɛ parce que waati tɔ man jan tuguni tile 3 o de b'a ni Dumasi cɛ i y'a faamuya b'a la parce que mɔgɔ caman de bɛ anw wele k'u t'a dɔn u kan ka vote kɛ yɔrɔ min na k'u t'a dɔn u ka bureau de vote bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na mais an ye information sɔrɔ ka kunnafoni sɔrɔ n y'a video kɛ sisan i y'a faamuya b'a la information bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o video kɔnɔ i kan ka vote quartier min na i kan ka vote commune min na i kan ka vote yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ i ka fichier min b'i bolo walima i ka carte nin na adresse min b'o o sanfɛ i bɛ vote o adresse de la i bɛ vote o quartier de la information bɛɛ lajɛlen bɛ a video kɔnɔ n'a video banna i y'a faamuya b'a la télécharger la an bɛ sɔrɔ k'a télécharger tuguni k'a bila WhatsApp groupe sanfɛ mɔgɔ mɔgɔ fana n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ se k'an dɛmɛ k'a partager fana a y'an dɛmɛ k'a partager ka tila ka ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ Dumasi don ka taa voter denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ mɔgɔ si de sera vote ma an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Dumasi don bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka taa wi ta n'i ye wi ta a bɛ komi i ye faso kunna wolo n'i ye wi ta a bɛ komi i ye faso sauver n'i ye wi ta a bɛ komi i ye Mali jɔ mais n'i taara non de ta a bɛ komi i ye Mali ci ka maliyɛnw faga ka joli bɔn ala k'an kisi wurusi tali ma i y'a faamuya b'a la ala k'an kisi wurusi tali ma k'a ɲini aw fɛ Dumasi don denmisɛnnin mabakɔrɔ bɛɛ ka bɔ Faransi kɔnɔ vote bɛ kɛ Faransi fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na vote bɛ kɛ fan bɛɛ de fɛ campagne na o Paris kɔnɔ o bɔli o la a bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ n ye information bɛɛ bila n ka o video kunkurunin kɔnɔ a bɛ sɔrɔ n ka nin page kelen sanfɛ n'a téléchargera ka ban fana an b'a bila an ka page dɔ sanfɛ ka bila WhatsApp groupe kɔnɔ ka bila fan bɛɛ fɛ n'i y'a video lamɛn a daminɛ fɔ a laban a ka ca ala fɛ i bɛ kunnafoni sɔrɔ i kan ka vote yɔrɔ min fana la i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Asimi Goyita jigitugu masa a taara Segu kunu Segukaw y'a bonya o ye bonya dan ye n y'o de fɔ dɛ n ko baara ɲuman de bɛ mɔgɔ nafa baara ɲuman de b'a to ni mɔgɔ bɛ k'i fɛ baara ɲuman de b'a to ni mɔgɔ b'i bonya Asimi bɔra Bamako kunu ka taa Segu jama bɔra a ka bon hakili ma depuis ala k'an da ma jama sugu ɲɔgɔn ye fɔlɔ depuis ala k'an da ma jama sugu ɲɔgɔn ye mun de y'o kɛ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale ni hɔrɔn tun tɛ mɔgɔ tɛ taa kunbɛn ni danbe tun t'a la mɔgɔ tun tɛ y'a kɛnɛ kan mais cɛ in y'a kɛ faso ye danbe b'a la a b'a faso fɛ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan jama bɔra a ka bon hakili ma a ma wari di ninnu ma a ma sanu d'u ma a m'u ka nasɔngɔ sara a ma foyi foyi mun de y'a to ni nin jama taara kunbɛn kɛwale min b'a la baara bɛ ka kɛ cogo min na o de y'a ko diya mɔgɔw ye ne balimakɛ ne balimamuso foyi tɛ baara ɲuman bɔ diɲɛ kɔnɔ n'i ye baara ɲuman kɛ i b'a nafa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan i b'a nafa sɔrɔ lahara n'i ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw bɛ k'i fɛ n'i ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw b'i bonya n'i ye baara ɲuman kɛ n'i ɲɛfilɛ bɛ mɔgɔw ye n'i kɔfilɛ bɛ mɔgɔw ye ala ka ne n'aw fara baara ɲumankɛla kan foyi ma nin tɔgɔ duman lase Asimi ma ni hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale tɛ ka Segu mabakɔrɔ ani denmisɛnnin an baw ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn de bɔra ka taa jigitugu masa ka taa kunbɛn ka taa mitigi kɛnɛ kan ka taa y'a faamuya b'a la baara kɛra yɔrɔ ka taa kɛnɛ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na a kɛra nimisi wasa dan ye mɔgɔ ma to Segu bɛɛ bɔra
hali den minnu bɛ sin na a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan hali banabagatɔw a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan anw yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw ye u dalen bɛ ya faamuya b'a la comment ça s'appelle ni i b'a dɔn n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i b'i da lit min sanfɛ fo sɔrɔmu bɛ k'i la an ye dɔw yɛrɛ ye u y'o lit ninnu bɛɛ pousser ka taa n'a ye ya faamuya b'a la balontan terrain in na i y'a faamuya ba mɔgɔ dɔw tun bɛ yen nɔ u dalen bɛ dilan de kan i y'a faamuya dɔgɔtɔrɔso dilan mɛ mɔgɔw y'u ni dilan bɛɛ ta ka taa kɛnɛ kan a kɛra jamako ye depuis ala k'an dan ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka segu cɛ ani muso denmisɛnnin maabakɔrɔ k'aw fo aw bɛ cɛsiri min na nin de ye a lase aw ma sabu kɛ aw bɛ cɛsiri min na o nafa de ye nin ye président taara segu i y'a faamuya ka balo d'u ma kɔmantakisi k'o dayɛlɛ sira bɛna dilan segu ka bɔ segu ka taa i y'a faamuya b'a la banankɔrɔ ka bɔ banankɔrɔ ka taa i y'a faamuya b'a la dugu jumɛn yɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ gudɔrɔn ye ka taa mun de y'o kɛ segu ka faso kanu n'u ka cɛsiri n'u ka hɔrɔnya n'u ka danbe segu bɛɛ ye maaba de sabu segu ka bɛɛ ka ɲi segu ka bɛɛ ka ɲi segu ka bɛɛ ye mɔgɔ ɲɛnama de wa mɔgɔ lankolon tɛ wolo segu maa fɛn fɛn wolola segu a bɛɛ ye danbetigi ni hɔrɔn ni mɔgɔba ni silamɛ de ne yɛrɛ tun bɛ segu arasi balayira n'i y'a mɛn bi ko arasi balayira grâce à segu ne taara segu ka wotoro poussé ka 140,000 sɔrɔ san kelen o de la an ka mɔgɔw ko nin cɛ in i y'a faamuya b'a la an k'a bila ka na faransi n'a nana faransi a b'a balimaw jigi tugu ka sinjiw jigi tugu k'a yɛrɛ mago ɲa mun de y'o lase ne ma segu ni n tun ma taa segu n tun tɛ wari sɔrɔ ni n tun ma taa segu n tun tɛ kɛ fɛn ye ni n tun ma taa segu n tun tɛ don da la mɛ n taara segu n y'a sɔrɔ segukaw sɛbɛ b'u la n taara segu n y'a sɔrɔ dusu bɛ segukaw la n taara segu n y'a sɔrɔ segukaw ye baarakɛla de ne fana ye dusu ta segukaw nɔfɛ ka wotoro poussé ka wari sɔrɔ segu ɲɔgɔn tɛ mali bɛɛ bilahi dugu min don barika b'a la dugu min don a denw cɛsirilen don dugu min don a denw ye hɔrɔn ye dugu min don i y'a faamuya b'a la u bɛ jamana fɛ segu bɛɛ maaba a bɛɛ mɔgɔ ɲuman a bɛɛ hɔrɔn a bɛɛ danbetigi i tɛ mɔgɔ lankolon ye segu a segukaw bɔra k'an ka président ɲuman k'a kunbɛn ka valeur don a la valeur min ɲɔgɔn ma deli ka don a la mali kɔnɔ ka segukaw fo bonya yera jama yera n'a kɛra a bɛ ye n'a kɛra a bɛ lakali bilahi ni tun ye nin kɛ dɔw ye o bɛ saniya ni tun ye nin kɛ dɔw ye o tɛ bɔ mɛ segukaw ko asimi y'a kɛ anw ye an fana b'a k'a ye asimi y'a dɔn anw ye an fana b'a k'a ye c'est comme ça n'i ye dɔrɔmɛ kelen di ala ma a bɛ dɔrɔmɛ tan d'i ma n'i ye mɔgɔw bonya u b'i bonya n'i ye mɔgɔw dɔgɔya u b'i dɔgɔya n'i banna mɔgɔw la u bɛ ban i la kuma fa n'a ba filɛ asimi kɛra mali fɛ a kɛra segu fɛ a kɛra mali fɛ a kɛra segu fɛ ne ye jama ye depuis ala k'an da ma ye ne tun bɛ segu fɛtiw tun bɛ kɛ yen nɔ a jama tun tɛ nin bɔ fɛtiw bɛ kɛ segu a jama tun tɛ nin bɔ ka vɛs i y'a faamuya ka balontan kɛnɛ k'a fa fo k'a bɔn banabagatɔw n'u ka lit tun bɛ kɛnɛ kan i y'a faamuya b'a la handicapés n'u ka fauteuil wurulaw tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ ma to segu bɛɛ bɔra hali fatɔw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan mun de y'a kɛ danbe de bɛ cɛ in na mun de y'a kɛ cɛ in bɛ ka faso jɔ n'a tun nana ka kɛ buwa ɲɔgɔn ye mɔgɔ tun tɛ k'a fɛ n'a tun nana ka kɛ alifa ɲɔgɔn ye mɔgɔ tun tɛ k'a fɛ mɛ depuis a nana mali bɛ ka bonya i y'a faamuya b'a la hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ mali bɛ ka jɔ an bɛ ka segin an danbe kɔnɔ fɛn fɛn tun tiɲɛna a bɛ k'a bɛɛ réparé bi fɛn fɛn tun tiɲɛna a bɛ k'a bɛɛ dilan bi o de la mɔgɔw bɛ cɛ in fɛ ni baarakɛla tun tɛ maa si tɛ k'a fɛ ni zon tun don sisan b'a sɔrɔ an y'a gɛn ka bɔ pouvoir la mɛ danbe b'a la a b'a faso fɛ ka segu cɛ ani musow denmisɛnnin mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ye bɔli min kɛ kunun an y'a ye jama min bɔra an y'a ye bonya min kɛra an y'a bɛɛ lajɛlen ye a ye an ka président kunbɛn k'a ɲa ka fɛn bɛɛ ka ɲi an y'a bɛɛ ye an ka foli bɛ aw ye dan tɛ foli min na segukaw hali bi aw k'aw cɛsiri baara ma daminɛ fɔlɔ dɛ a ye dɔ fara cɛsiri kan a ye dɔ fara aladeli kan a ye dɔ fara faso kumasuludenw dangali kan mɔgɔ minnu tɛ mali fɛ i y'a faamuya b'a la a ye fatiya birilen ta olu kama ala k'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni k'u ta tiɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn tɛ fɛ ka mali ye hɛrɛ kɔnɔ segukaw aw bɛ ka danga min don hali bi a ye kɔntine o danga doli la parce que danga in doni ni bi cɛ faso kumasuluden a bɛɛ bɛ ka bɔ n'a yɛrɛ ye faransi n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ ka malo joe biden o bɛ ka bo kɛ a yɛrɛ la bi a ka bon hakili ma depuis segukaw wulila ka fasoden juguw danga mɔgɔ fɛn fɛn tɛ mali fɛ k'u danga a bɛɛ bɛ ka halaki a bɛɛ ta bɛ ka tiɲɛ hali bi a ye to o sira kelen kan aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ a ɲɛ b'a la aw bɛ cɛsiri fɛn fɛn na foyi tɛ tɛmɛ an ɲina ma an ɲɛ b'a bɛɛ la an b'a bɛɛ kalama hali bi a ye kɔntine ni maliko ye hali bi a ye dɔ fara cɛsiri kan
ni ceinture kelen de tun b'aw cɛ ma a y'a kɛ 2 ye ni 2 don a y'a kɛ 3 ye ni 3 don a y'a kɛ 4 ye n'aw dalen don a ye wuli k'aw jɔ n'aw jɔlen don a ye boli ka tɛmɛ fadenw na bilahi segukaw a bɛ baara min na ala ɲɛ b'a la kira ɲɛ b'a la malidenw ɲɛ b'a la o de la président y'a kun da segu kan président in taga yɔrɔ man ca dɛ président in taga yɔrɔ man ca n'i y'a ye président taara segu walayi segu ka bon de n'i y'a ye président taara segu segukaw bɛ baara de la n'i y'a ye président taara segu bilahi danbe de bɛ segukaw la sinon nin président tɛ voyage ten dɛ nin président tɛ taa dugu bɛɛ la dɛ nin président tɛ taa yɔrɔ bɛɛ mais n'i y'a taara segu n ka cɛ segu ka bon dɛ segu ka bon ka segu cɛ ani muso fɔ hɔrɔnya min bɛ aw la ani silamɛya min bɛ aw la ani faso kanu min bɛ aw la hali bi a ye dɔ fara kan ka taa maliyɛnw b'aw fɛ bi an b'aw fɛ sini wa an b'aw kɔ n'aw tun man ɲi anw t'aw tɔgɔ bɔ an t'a kɔnɔ n'aw tun tɛ faso fɛ anw tɛ kɛ aw fɛ mais aw bɛ faso fɛ a ka bon hakili ma segu cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen bɛ mali fɛ wa bɛɛ cɛsirilen don a bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la walasa mali bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na i y'a faamuya b'a la wa bɛɛ bɛ asimi fɛ ala ka barika don aw la an bɛna asimi kumakan k'a la asimi kuma dɔw fɔ a kɛnɛ kan ne yɛrɛ kasira de kɔ asimi kuma dɔ fɔ kɛnɛ in kan i y'a faamuya b'a la entreprise fɛn fɛn tun bɛ an bolo hali anw ka aéroport i y'a faamuya fɛn fɛn bɛ nafa lase jamana ma nin politisiyɛn ninnu tun y'a bɛɛ feere asimi nana a y'a sen da bɛɛ kan o de la ala tɛ nin cɛ in labila walahi nin cɛ in bɛ se ka sɛgɛn ma tɛ malo nin politisiyɛn fukari ninnu i y'a faamuya kafiri ma fala joli minnaw faso kumasuludenw i y'a fɔ hali maliyɛnw o y'anw feere hali anw o y'an feere kuma ma se entreprise ma o ye maliyɛnw yɛrɛ feere kuma ma se mali kɔnɔna fɛn ma mais asimi de nana k'anw kisi ka mali segin a danbe kɔnɔ mali bɛ ka bonya bi nin politisiyɛn ninnu walahi ala kana barika don o la nin politisiyɛn ninnu ala kana hɛrɛ k'u ye nin politisiyɛn ninnu ye anw tɔɲɔ ala k'u tɔɲɔ nin politisiyɛn ninnu ye anw mago sa ala k'u mago sa nin politisiyɛn ninnu ye anw ta tiɲɛ ala k'u ta tiɲɛ ala kan'u kɔsuma ala kan'u ɲɛsuma a bɛɛ kafiri den zon den o ye anw ta tiɲɛ n ko asimi ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ ni k'i b'i da don a la i dusu bɛ tiɲɛ de nin politisiyɛn ninnu ye ko kɛ mali la ko ni k'i b'a lakali bila ko maliyɛndenw bɛ fitina ka t'u minɛ k'u faga ko a dɔw tɛ se ka fɔ i b'o mɔgɔ kelenw de sigilen ye bi k'olu bɛ faso fɛ i b'o mɔgɔ kelenw de sigilen ye bi ko danbe b'u la i b'o mɔgɔ kelen ninnu de bi k'o bɛna leçon di anw ma mais c'est décevant c'est honteux nko asimi ka kunu discours ne ɲaji de bɔra quoi n kasira de quoi politisiyɛn ninnu ye min kɛ anw na o ye min kɛ anw ka jamana la o politisiyɛn kelen ninnu ka tila tuguni k'olu bɛna sigi anw ɲɛna k'u b'u da don danbe kuma la c'est ça qui me fait mal o de bɛ n tɔɔrɔ o de b'a to ni n b'u nɛni mɔgɔ minnu kan ka taa kaso la mɔgɔ minnu y'an faso ci a preuve bɛɛ a dalilu bɛɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen olu kan na tuguni k'olu bɛ kuma danbe kɛnɛ kan eh masa ça fait mal ça fait mal asimi ko ye fɛnw c'est que o ye baara dɔw kɛ ko a tɛ se ka lakali ko mais an b'an jɔ ni nin référendum tɛmɛna baara bɛna wuli sisan bɛɛ b'a ye n'an ye nin constitution voté i y'a faamuya b'a la bilahi n ye n kali ala la faso kumasuludenw a bɛɛ bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ a bɛɛ bɛ t'i bo kɛ ko ninnu c'est que ninnu tun bɛ k'an sogo de ɲimi quoi ka maliyɛnw yɛrɛ ta ka t'u fɛ o tun ye c'est que an ka entreprise n'an ka usines tɛ dɛ u tun ye hali maliyɛnw hadamadenw yɛrɛ u tun y'an bɛɛ feere u tun y'an bɛɛ feere k'a wari dun tan k'an feere ka wari dun asimi de nana ka feere bɔrɔtɔ bilahi u tun ye maliyɛnden bɛɛ feere maliyɛnden fɛn mais i ɲɛ t'a la an ka jamana bɛɛ tun bɛ ka minɛ yan an ka jamana bɛɛ tun bɛ ka minɛ Bacili yɛrɛ ka kuma ko an ka minisiri dɔw tun bɛ yen nɔ k'o tun bɛ ka kɛlɛkɛminɛ feere terroriste ma an ka minisiri dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ ala n ko mali tilali kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na dɛ a minisiri dɔw tun bɛ taa kɛnɛ kan Azawa ni fɛn ninnu mali tilali kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na bilahi a minisiri dɔw tun bɛ taa y'a kɛnɛ kan mais a ka bɔ hakili ma i yɛrɛ fa jamana k'o labila sugu jɔ la k'o jamana kɔnɔdenw feere sugu mais ko ne tɛ kɛ nin politisiyɛn ninnu fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke bilahi hali ni ninnu bo ye sanu de ye ne tɛ kɛ ninnu fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ anw kan diɲɛ kɔnɔ tatiɲɛ fɛn fɛn tun bɛ mali nɔfɛ kumasulu fɛn fɛn tun bɛ mali kan tatiɲɛ fɛn fɛn tun bɛ mali kan mɔgɔ m'a kɛ dɛ malidenw yɛrɛ de y'a kɛ mɔgɔ m'a kɛ malidenw de y'a kɛ
y'a faamuya n'i y'a ye Faransi bɔra Faransi ka na Mali ci maliyɛnden dɔw de sɔnna n'i y'a ye Américains bɔra Amérique ka na Mali ci maliyɛnden dɔw de kɛra baso kumasuluden ni faso kumasuluden ye ni Asimi tun kɛra o ɲɔgɔn ye Mali tun tɛ yen ni Asimi tun kɛra o ɲɔgɔn ye o tun bɛna an bɛɛ kan tigɛ mais Asimi jɔra de Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ walima ale su mais pourquoi aw ma se ka kɛ Asimi ɲɔgɔn ye depuis kunu pourquoi aw ma se ka kɛ cɛ ye kunu n'aw nana bi k'aw bɛ kuma o bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ dɛ o ni diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ Faransi tun bɛ mɔgɔ miliyɔn 4 de balo dɛ nin tun bɛ na Zubi Kara Fodes quelle honte o b'i sɔn bi sini o bɛ t'i kun ci o b'i sɔn bi sini o bɛ t'i faga o b'i sɔn bi sini o bɛ t'i ka dugu jeni i bɛ dɔw de sigilen ye k'an bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ko ninnu tun Ala n ko n'an bɛ ka taa an bɛ se don janya sebali tɛ billahi Mali bɛ lafiya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan Mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan faso halaladenw de da bɛ Mali ko la bi woro tan denw olu de cɛsirilen bɛ Mali ko la bi i y'a faamuya den minnu sɔrɔla so ni ɲaga bɛ t'u la olu de kɛra o faso fɛ bi Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ fura foyi t'a la walima i b'an bɛɛ faga ka ban an t'an faso labila an t'a faso labila an ka président ɲuman kumakan lamɛn politicien ninnu ye min kɛ anw na n'aw kan ka kɛ u fɛ politicien ninnu ye min da anw kan n'aw kan ka kɛ u fɛ billahi ne t'a yafa nin politicien ninnu ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke mɔgɔ fɛn fɛn ye faso janfa ne t'a yafa i ma bi n t'a yafa i ma sini billahi Ala ka ni ɲa da kira kan bana jugu fɔra ye fura jugu ye olu denw tɛ sa u musow tɛ sa u somɔgɔw tɛ sa foyi t'olu sɔrɔ tɔɔrɔ tun bɛ ka fantanw de sɔrɔ gɛlɛya tun bɛ fantanw de kan dusukasi tun bɛ fantanw de kan kɔngɔ bɛ fantanw de la fantanw ka impôt u y'an kumaniya Ala n ko nin politicien ninnu Ala kan'u ɲɛsuma Ala kan'u kɔsuma wa mɔgɔ fɛn fɛn mana nin politicien ninnu kanu Mali kɔnɔ ni Ala m'i ta tiɲɛ i k'a fɔ ma ko tu ɲa mɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye mɔgɔ fɛn fɛn mana kɛ nin politicien ninnu fɛ Mali kɔnɔ wallahi Ala bɛ doni sigi kun doni min b'a to n'i ta bɛ tiɲɛ kafiri dɛmɛbaga ye kafiri de zon dɛmɛbaga ye zon ye an ka Asimi lamɛn mais mina kuma kelen fana biya fɔ do ye ma fana a ka faamuya sabula da kan a bɛ gouvernement fo ka CNT fo tuma min na transition bɛ daminɛ wala da kun talen bɛ ka ɲɛsin jamana ma o wala cɛjuguba kun don mais Ala barika la an sera k'an sen da a wala bɛɛ kan a wala fɔlɔfɔlɔ jumɛn a bɛɛ bɛ CMDT dɔn CMDT feereli ko tun bɛ sen na an y'an sen da a kan a filanan UNPP an ka fura dilanyɔrɔ o dugukolo sɔngɔ u bɛ fɛ ka feere sɔngɔ min na dugukolo sɔngɔ de ka ca n'o wari ye mais Ala barika la an y'an sen o fana kan bi olu bɛ baara la sabanan o kuma tɛ se a bɛɛ b'o kalama Ala barika la o latigɛra bi naaninan o ye Mali aéroport feereli ko kun banna ka ban an y'an sen o fana kan bi aéroport ye Mali ta ye n'a y'an sera k'o bɛɛ kɛ bi sabula da kan an ye taabolo saba minnu latigɛ k'a fɔ jamana ka hɔrɔnya a ka yɛlɛma hɔrɔnya o ka lasabati jamana ka jɛɲɔgɔnya baara mɔgɔ si t'o jɛ ka jamana kan bilen ni n'an bɛ jɛ jɛɲɔgɔnya la i b'a k'an ka laɲini kan i b'a k'an ka miiriya kan i b'a k'an ka taabolo kan n'o tɛ i b'i ka sira kan an fana b'an ka sira kan a sabanan o ye jamanadenw ka nafa sɔrɔ sira n'o tɛ baara la an b'o baara bila donc n bɛ fɛ ka mun fana an ye sira dɔ ta sisan sira mun a ka kan Mali ka kan yɛrɛ jamanadenw sago b'u ka jamana na donc n bɛ foli bila sigukaw bɛɛ la o hukumu kɔnɔna la n ka kuma laban o ye jamana sara sunba ye bɛɛ b'a dɔn karido dumasi o baara o kun ka cɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ɲɛna bi mɔgɔ si kana fili bilen mɔgɔ si kana nimisa bilen san 30 kɔfɛ
maliyɛnw ka laɲini de don mɔgɔ ma baara kɛ dɛ maliyɛndenw de y'a baara kɛ maliyɛn cɛw maliyɛn muso an ka tunkarakɛw olu de y'a baara kɛ donna foyi dama dɔ la kuma tɛ to ka baara k'a kɔnɔna la a kɛra maliyɛnw ka hakili hukumu kɔnɔna la a kɛra maliyɛnw ka hakɛ sɔrɔli hukumu kɔnɔna la an filɛ degun na bi o degun mun b'a to an kana segu degun ma bilen o de y'a to a fɔra k'an ka kuma di jamanadenw ma u k'u ka tilanta fɔ jamana maracogo la sabula da kan ni jama bɛnna mun kan a ka ca ala fɛ o degun ka dɔgɔ donc bɛɛ ka bili kun na jamanadenw ka laɲini de don o laɲini an b'a baara kɛ k'a bila k'a la sabati jamanadenw ye danaya d'an kan ne fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ɲɛna an ye sira ta segin ko tɛ sira mun na bilen diɲɛ bɛ ka mali lajɛ bi farafinna bɛ ka mali lajɛ janvier kalo tile 14 san 2022 maliyɛn bɛɛ bɔra n'a bɛna san CEDEAO ye ɲangati ta ka se mali ma maliyɛn bɛɛ bɔra a ma dɔn ko nin ye parti politique a ma dɔn ko nin société civile a ma dɔn ko nin dynamo maliyɛn bɛɛ kɛra cɛ kelen wuli k'i jɔ jamana ye o don an k'o foli bila maliyɛn bɛɛ la maliyɛn kɔngɔ mun ye kɔnɔna la u ye minɔgɔ min ye o kɔnɔna la kalo 7 u ye minɔgɔ muɲu u ye kɔngɔ muɲu u ye ɲani muɲu sabula da kan u ko u tɛ kɛ mɔgɔ ka jɔn bilen u t'u k'u yɛrɛ ye ne kɔni mun fɔ maliyɛnw ɲɛna a y'o sɛgɛn mun kɛ k'o muɲu mun kɛ k'o tɔɔrɔ mun kɛ k'o ɲani mun kɛ o kuncɛtɔ de filɛ de jamana sarasunba in na an ka sɛgɛn kana kɛ fu ye an ka ɲani kana kɛ fu ye an ka tɔɔrɔ kana fu ye diɲɛ kana yɛlɛ an ma an bɛ se ka wuli k'an b'an ka jamana fɛ ka tila ka ko wɛrɛ kɛ diɲɛ kana ala k'an kisi ka tɔgɔ ma. Voilà, nous tenons présent Kumakanye, ça fait pleurer. Nous tenons présent Kumakanye, ça fait pleurer. Politiciens ont bara minke anaya befo. Ka tla ka fotuguni, anye sera minta second côté. Anye sera mimine, ambeta de faux dene. Ambeta faux adan. Ambeta ne fanda jolima, asrate blade. Ni muso nyana, a dembeke ninde. Ni muso sabala furu kono, a dembeke ninde. Asimi ba muɲina asimi ba sabala furu kono asimi be mali jɔ hara sigate auna asimi be mali sega dambe kono hara sigate auna ni muso sabala abe waliju bange ni muso sabala abe horon den wolo jigitugu masa ni de koja anye ni de lambi fe ni de la ambi ko sanu kote war kote horonya mimbila o de koja aunye jigitugu masa anyogo madel kana jien kono depuis anana ni fini kelen de bala depuis anana ni montre kelen de ba tege kono depuis anana mati dia kofe économie totale jamana be ka sega dambe kono samdete politiciens tunya fere anga fraudulent izini utunya fere anga semino utunya fere anga airport utunya fere malidenw utunya an fere anga dugukolo politiciens tunya be fere Asimi nana ka fere be boroto. O tunye malidenw yɛrɛ fere. I y'a faamuya bala 24 millions d'habitants o tunye be fere. Asimi nana o fere boroto la malidenw kɛra o yɛrɛ. Mali aéroport o tunye fere asimi nana fere boroto la. An ka aéroport karanta ye. CMDT o tunye fere boroto la a kɛra an ta ye. Comme taxi o tunye ta tiɲɛ asimi be k'o jɔ bi. O ye baara daminɛ. Semino o tunyo tachien asimi o repare bi. Gabriel Touré o tunyo magosa. Sabe que malendon be here sur la fin o ya beta tachien. Ni politicien non. Ni audona dalaka fo ni mako tunya mo den tarato flene. Bana jugu fura jugu ye. Hari baga ni ya tonya biye ki toyi. Hari baga ni ya tonya na ya be boli. Aw ye anw tono ka anw mogo sa ka anw ta tiɲɛ ka anw fantanya ka anw bantanya ko anw ka tila ka aw lamɛn o tuma y'an baw ka mɔniminɛn de ci ya walima y'an baw zufile de walima anw wolotɔ an jiginna an kun de kan fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ o de la n ko aw da bɔ mali ko la foyi m'aw nɛgɛ bɔ mɔgɔw la aw yɛrɛ jogo kɔ foyi m'aw nɛgɛ bɔ mɔgɔw la aw yɛrɛ sɔnkolon kɔ foyi tɛ maliyɛnw tɛ k'aw nɛni foyi de la a ye min da maliyɛnw kan o de la u bɛ ka aw nɛni ka aw buruja ka aw danbe bɔ aw la parce que a y'anw tɔɲɔ asimi filɛ ne ka bɛɛ fɔ joli bɛ mɔgɔ mɔgɔ la i wolola mali kɔnɔ e ye maliyɛn de halala ye
malendon kan ka lafiya ni fɛn fɛn ye e k'o bɛɛ fɛɛrɛ ka malendon lankolon to malendon ka nafolo k'a bɛɛ ta ka k'i kelen ta ye i bɛ ne kɛ président n bɛ nin bɛɛ bata sauter i bɛ ne kɛ président ye n bɛ nin bɛɛ dulon suguba la an ye dɔrɔni min san ka bila o sanfɛ bɔmu jugu min b'a kɔnɔ ka bila ka jigin kan k'u bɛɛ faga i bɛ ne kɛ président ye peine de mort min b'an ka constitution kɔnɔ le peine de mort billahi n b'a constitution billahi n b'a lawuli n'a sɔrɔ a salen don n b'a lawuli le peine de mort n'i ye faso wari suɲa faso nafolo suɲa ka tɛmɛ 50,000 kan i y'a faamuya bala 50,000 kan n b'i faga bɛɛ ɲɛna banajugu fɔra ye fɔra jugu ye nin kafiriden ninnu ka tila ka na k'olu kalanna Sorbonne na olu ye bâtonné ye olu ye sariya sunba kalan Mali tiɲɛna k'aw to yen cogo jumɛn Mali cira k'aw to fanga la cogo jumɛn Mali danbe bɔra la k'aw to fanga la cogo jumɛn la question est là mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw den filan de filɛ nin ye dɛ Maliɲɛnw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni fɛn fɛn y'a bɛɛ fɛrɛ Maliɲɛnw bɛ lafiya ni fɛn fɛn ye a si tun tɛ anw ta ye aw bɛ se k'aw kun kɔrɔta hɔrɔnya kɛnɛ kan aw bɛ se k'aw ɲɛ jɔ malidenw ɲɛna bi vous pouvez parler devant le peuple n'aw ma dulɔ min n'aw ma dɔrɔgu ta men ko a ka bon hakili ma maloya kan ka hɔrɔn faga de mais ninnu tɛ hɔrɔn ye fɛn fɛn tun bɛ hɛrɛ lase faso ma an ka sanu bɔyɔrɔ an ka coton an ka suguba kɔnɔ bâtiment minnu bɛ yen i y'a faamuya b'a la an ka fɛn fɛn bɛ hɛrɛ lase faso ma ninnu y'a bɛɛ feere ka wari dun Asimi nana a y'a feere bɛɛ bɔrɔtɔ u tigilamɔgɔw ka wari segu ma jamana ta ye a ka biɲɛ ye ninnu y'anw tɔɲɔ dɛ bilahi ninnu y'anw mago sa ninnu ye Mali lasegi kɔfɛ ni san 100 retard de Asimi tɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ o de la ni ne ye mɔgɔ dɔ ye a kɛra ta jamana min tun tɛ yen a tɛ se ka jɔ san 1 a tɛ se ka jɔ san 2 a tɛ se ka jɔ san 4 ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ye ni nin constitution in passera peine de mort b'a kɔnɔ a ye baara kɛ ni peine de mort ye jamana kɔnɔdenw de y'a choisi jamana kɔnɔdenw de ka hakilina don peine de mort a b'an ka sariya sunba kɔnɔ a ye baara kɛ n'a ye peine de mort a b'an ka sariya sunba kɔnɔ a ye baara kɛ n'a ye bilahi n'an ye mɔgɔ 10 faga bɛɛ ɲɛna i ka wari bɛ bugun suguba la i bɛ taa fɔ Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na ka segin ka na dalen sɔrɔ yen n'an ye mɔgɔ 10 faga nin politicien ninnu na i ka wari bɛ bugun suguba la i bɛ taa fɔ lahara ka na dalen sɔrɔ yen ala jugu bɔnɛ ma wolo k'a firi mɔgɔ lankolonw k'an ka tila ko k'an k'an tɛgɛ d'an fagabagaw ma Faransi b'an dɛmɛ dɛ Ameriki b'an dɛmɛ dɛ e ni ala na kɛ cɛ ninnu tɛ basa ye den kɛ ni kamalen kɔrɔ belebele jamanjan a dafalen ko k'i jigi da mɔgɔ de kan n sɔn bolo min b'i sɔn o bɛ valeur don i la bolo min bɛ dugu ma sanga ni waati bɛɛ valeur bɛ don e la wa a di o bɛ laban wa n sɔn o bɛ laban wa Faransi tun bɛ mɔgɔ miliyɔn 4 de balo Mali kɔnɔ o balo jɔra mais n ko n'an bɛ ka taa an bɛ se n'an bɛ ka taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ i ma aw ta tiɲɛna aw tɔgɔ fɔra aw tɔgɔ ma fɔ a bɛ bɔ panpan na aw ɲininkara aw ma ɲininka aw bɛ bɔ panpan na ne yɛrɛ balimamuso Kajatu Fofana n'i y'o bi o dalama don i sigi n bɛ malo kɛnɛ kan nin constitution man ka voter dɛ nin man ka kɛ tan Kajatu ninnu ye IBK nɛnɛ yan ani cɛbilen ka suw compter yan u taara fara IBK kan anw bolo n'u taara fara IBK kan changement bɛ na ni changement ma na u bɛ démissionner u taara fara IBK kan changement ma na u ma démissionner u ma kuma Ogosago jɛnna Munduru jɛnna Juro jɛnna Mali cira lakana dan tun ye Bamakɔ de Kajatu Fofana cɛbilen Daramɛ kɔlu kɛra o da la ninnu bɛna mun de fɔ aw ɲɛ danbe kɛnɛ kan bi cɛbilen ko k'ale ka mɔgɔ kana wita tɔgɔ bɛ e la jama bɛ e kɔ wa cɛma Ibɛri Kulubali k'ale ka mɔgɔ kana wita fo n'a kɛra e muso n'i denw ye dɛ sinon mɔgɔ b'aw fɛ Mali kɔnɔ wa Mali aéroport cɛma Ibɛri Kulubali n'a fa de y'a feere ka nafa bɛɛ dun ka tɔnɔ bɛɛ dun ka maliyɛnw kumana u ka hɛrɛ ma o ma kɛ o ka taa sigi a fila baara kan k'ale ka mɔgɔ kana wita k'u ka nɔ de ta mɔgɔ bɛ e kɔ mɔgɔ bɛ e fɛ mɛ a ka bon hakili ma foyi tɛ ni danga tɛ aw gɛnna bɛɛ ɲɛna k'a ye faso nafolo suɲa aw gɛnna bɛɛ ɲɛna k'a ye faso ci aw bɛ boli la
aw de bɛ jamana kɔfɛ ko mais e bolila ka bɔ i ka jamana yɛrɛ kɔnɔ e bɛ fɔ kɔfɛ ko e ka mɔgɔ bɛ min mais n'i ye dulɔ min i b'a manamanakan fɔ n'i y'i fa i ka dɔrɔgu la i bɛ t'i sigi ka patapatakan fɔ n'i ye cɛ i t'a Mali kɔnɔ kɛ e ka parti bɛ Mali kɔnɔ e tɛ ko IDD e ka parti bɛ Mali kɔnɔ mais e yɛrɛ bɛ Faransi i tɛ se ka taa Mali la mun de y'i bali ka taa Mali la a ye faso nafolo détourné c'était un voleur le plus voleur du monde c'est Tchema Iber Koulibaly le plus lâche indigne malhonnête c'est Tchema Iber Koulibaly c'est lui qui a détourné centaines de milliards l'argent public il a volé o sigilen bɛ a zubi kan k'ale ka mɔgɔw kana wita an bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ dɔn wa mɔgɔ bɛ e fɛ a mɔgɔ bɛ e kɔ wa e ka jama bɛ min nin wi tɛmɛna yɛrɛ ne y'a fɔ ko nin baara yɛrɛ banna ala bɛ ko min na o bɛ tiɲɛ président Kaɲi a b'a faso fɛ baara bɛɛ k'a kɛ jamana nafolo tɛ ka suɲɛ a tɛ ka taa i da kabakolo la don o don a tɛ ka taa hôtelbaw ta a tɛ ka taa porno tourner i y'a faamuya maliyɛnw mago bɛ fɛn fɛn na a b'o k'o kɛ ka jɛ a ka sara kɔ ka jɛ dumuni kɔ ka jɛ fini kɔ k'a bɛɛ di maliyɛnw ma an b'an ka sanu falen sira la hali ni Asimi ko k'an k'an bo dun bi an b'an bo dun n'a ko k'an k'an sugunɛ min an b'an sugunɛ min n'a ko k'an ka sa an bɛ sa n'a ko k'an ka taa lahara an bɛ taa lahara an b'aw bo jate yan an b'aw bo viser yan ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ aw den fula nana k'a da don a bɛɛ la a ye fasodenw kumana hɛrɛ min ma aw den fula nana ka faso segin a danbe kɔnɔ vous vient parler devant nous Asimi yɛrɛ de constitution an bɛ Asimi fɛ baara ma ban Asimi yɛrɛ de constitution maliden bɛɛ bɛ Asimi fɛ a taara Segu jama min bɔra e fa bɛ Segu jama labɔ a taara Segu mun de y'a to ni jama bɔra kɛwale min b'a la faso kanu min b'a la a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan o de y'a to ni mɔgɔw bɔra toi tu vas où ala ka barika don tiɲɛ na mais danga de bɛ aw kɔ ni ne tun b'aw place la n tun bɛ n da bɔ nin bɛɛ la k'an sigi n ka salon kɔnɔ ni ne tun b'aw place la n tun tɛ n da don nin si la ne balimaw an bɛ na Aras Bachi di Sakoba ale ka jugement kɛra kunun ne y'a fɔ dɛ n ko walahi aw bɛ ka dɔ fara Arasa kungo kan o ye ne kɛ mɔgɔ jugu ye o ye ne kɛ fɛn bɛɛ ye n fa bɛ nɛni n ba bɛ nɛni or que ne bɛ k'u bilasira de ne b'u fɛ de n ko se t'i ye waati min na i kan ka sabali o waati de se t'i ye waati min na i kan ka sabali o waati de o ye ne kɛ mɔgɔ jugu ye cɛ filɛ nin sa san 3 kaso de dira a ma Arasa 3 ans de prison fo Arasa yɛrɛ hinɛ ye ne minɛ kunun a hinɛ donna ne yɛrɛ la n ye nin fɔ yan dɛ se t'i ye waati min na i kan k'i majigin o waati mais Arasa y'a ka mɔgɔ bila nɛni na Ture kunkolo bɛ kɛ wɔkuloni ye Ture kunkolo bɛ kɛ n t'a sidɔn ye i y'a faamuya Ture bɛ nɛni a bɛ bila page fo sanfɛ fɛn fɛn tɛmɛna Arasa ni Ture cɛ o bɛɛ taara fɔ kɛnɛ kan o bɛɛ fɔra réseau sanfɛ ka tila k'ale bɛ plainte don a filɛ nin 3 ans de prison funteni bɛ yen bo kasa bɛ yen sugunɛ kasa bɛ yen i bɛ da i côté kelen de kan ni galaka tɛ ɲini ka kari place tɛ kaso bonba yɛrɛ la 3 ans de prison n'i bɛ bɔ o la i bɛ kɛ cogo di i bɛ kɛ cogo di sabali ka ɲi fɛn bɛɛ la walahi mɔgɔw i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to hali n'an sara ka kunu Ture bɛ jɔyɔrɔ min na e tɛ se a la hali n'an sara ka kunu bilahi Ture bɛ jɔyɔrɔ min na e tɛ se ka foyi kɛ Ture fo n'a bɔra sago la dɛ n'a bɔra sago la don min na a bɛ se k'i bila sinon e ye kuma min fɔ preuve tɛ ye o e ye kuma min fɔ preuve tɛ ye e tun kan k'i majigin de Bube in ma sa u y'a faga de jɔn de y'a faga k'i ka na ni preuve ye preuve ma sɔrɔ n'olu ma ɲɛ e ma e bɛ bɔ kaso la cogo jumɛn n'olu ma hinɛ e la e bɛ bɔ kaso la cogo jumɛn e tun kan ka sabali ka ji fara i ka ɲamako ji kan k'i majigin ka to ka kasi ka to ka hinɛtɔ kumaw fɔ ka Ture majamu i y'a faamuya b'a la ka to ka Ture ka susɛti don ka Ture ka samara josi ka bibɔrɔn don Ture da la k'a majigin ko kuma ɲɛnama a ka fisa ni kuma jugu ye mais k'i yɛrɛ kɛ sanba ye misi t'i ka wɛrɛ la jɔn de bɛ nin tɔɔrɔ kɛ e nɔfɛ jɔn de bɛ nin gɛlɛya kɛ e nɔfɛ e kelen de b'a sɛgɛn kɔnɔ yen dɛ bo bɛ kɛ i sigilen ɲɛna sugunɛ bɛ k'i kan i y'a faamuya b'a la ji ɲuman tɛ min dumuni ɲuman tɛ dun i ka liberté t'i bolo foyi voilà mais ni ala ye mɔgɔ da ta tiɲɛ kama i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni ala ye mɔgɔ halaki i bɛ kala ye k'i ɲɛ t'u kara la ni ala banna mɔgɔninfin na bilahi fɛn bɛɛ b'i sɔrɔ ni ne tun bɛ nin place la walahi n tun bɛ sabali ni ne tun bɛ nin place la n tun tɛ kuma yɛrɛ parce que u y'a minɛ k'u minɛ u kan k'a minɛ de Arasa taara kuma fɔ kuma min yɛrɛ man ka fɔ mɔgɔ minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la e nɔfɛ olu bɛ se ka nin kuma fɔ wa walima mɔgɔ minnu b'a la ko bɛ e dɛmɛ walima i ka avocat ninnu olu bɛ se ka taa nin kuma fɔ Kasum Tapo bɛ se ka nin kuma fɔ u tɛ se ka fɔ mais e lagalagatɔ in de poussé k'i ka panpan comme tinɛni
comme kasola taga fana tun ka di yɛrɛ ye faransi ka wari minɛna olu tɛ se ka dɛmɛ tuguni bubu ka wari minɛna olu tɛ se ka dɛmɛ bɛɛ b'a dɔn k'i bɛ bɛɛ y'i bila i yɛrɛ ɲugun b'i yɛrɛ la i sigilen i y'a faamuya kuma min kan ka bɔ i da kosɛbɛ hali kuma nɛgɛ yɛrɛ tun t'a la waati dɔ la quoi n'a taara i sigi arajo la ɲakisɛ bɛ kɛ tan de ɲafara bɛ kɛ tan de kuma nɛgɛ t'a la sɛgɛnna a t'a dɔn a bɛ min yɛrɛ kɛ tuguni mɛ n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ i b'u ka baara de kɛ diyagoya bube in ma sa o y'a faga jɔn de y'a faga pɛrɛfu tɛ yen a sara cogo di pɛrɛfu tɛ yen a sara i bɛ minɛ kasɔ tora sɔrɔ o b'a sɔrɔ an bɛɛ taara sigi mari la tora sɔrɔ o y'a faamuya b'a la o b'a sɔrɔ an bɛɛ kɛra minisiri ye tora sɔrɔ n ka cɛ tora sɔrɔ yɛrɛ o tɛ a dati fixe ye dɛ tora sɔrɔ yɛrɛ tɛ dati fixe ye i y'a faamu tora sɔrɔ o dira a ma ten e ala ne y'a fɔ n ko wari min dir'i ma i tun kan ka taa Sɛnɛgali buba fana ninnu bolila cogo min na cɛma ibɛr ninnu bolila cogo min na karim keta ninnu bolila cogo min na bubu ninnu bolila cogo min na e ka patron bɛɛ bolila e bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu si tɛ yen ne y'a fɔ depuis o waati k'i ka boli ni tun bolila i bɛ se k'i ka video kɛ ko buba fana ninnu video kɔni bɛ kɛ blabla mais kumakan pa pareil tɛ se ka ci ka ca tɛ se ka foyi dilan filɛ 3 ans de prison jɔn b'a dɔn n'i bɛ sa ye san 3 jɔn b'a dɔn n'i bɛ sa kaso la ye mɔgɔ si tɛ se k'i bɔ kaso la droit de l'homme tɛ se ale Bacili tɛ se ale Bacili yɛrɛ o y'ale gɛn kunu tribunal la i fa fo fana hinɛ ye ne minɛ i b'a dɔn anw ye mɔgɔ ye an bɛ hinɛ quoi Bacili gɛnna ka bɔ tribunal la k'ale bɛ taa den dɛmɛ k'i bɛ taa min polisiw ko taa ka bɔ yen a fɛn tun bɛ n ko mobili a donna ka mobili min kɔnɔ musa fo a hinɛ ye minɛ han Bacili tun kan ka sabali ka kuma ɲumanw fɔ Bacili ni Kasum Tapo yɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn kalama voilà ka taa meeting kɛ o don n'an m'an den faga kaso la aw tɛ halalaw ye ni n den ma sa kaso la aw tɛ halala ye Bacili ye nin bɛɛ fɔ a ka conférence kɛnɛ kan c'est ça n'an bɛ ka taa an bɛ se a ye sabali aw ka ji fara ka ɲamaku ji kan an bɛna arasa kumakan k'a la ka yira maliyɛnw na ko hɔrɔn tɛ danbe t'a la nin b'a sa cogo de la nin de la maliyɛnw y'a bila dɛmɛ cogo t'a la n'a tun ka ɲi maliyɛnw t'a bila a ye arasa lamɛn kunun a ye kuma min fɔ Karim Keta ma. En réalité, u ye ŋunu de furufuru don u tɛ foyi décidé wallahi seulement Ibou Jalaki cɛ fɛn dɔ bɛ yen i tɛ sɔn a ma ka da ko dɔ kan bamananw ko denkɛnin min tɛ kɔngɔ to a la ka jɛ to dɔ kɔ sigiyɔrɔ t'o la bulon kɔnɔ en réalité c'est Karim qui gère le pays non Ali Tereta ne gère pas. Wallah, Ibeka ne gère pas. Ibeka est un prêtre, non. C'est un bambin Karim. Le bambin Karim qui gère le pays. Derrière à l'université de Montreuil. Et HC à l'école de haute étude, quoi, la commerce. À Ghana, il y a Karim qui a diplôme à master. HSO, Montreuil, Canada, Mouachitado. Médiocre. C'est Karim qui gère le pays. Ibeka en réalité n'est qu'un président de droit, mais le président de fait c'est Karim. Le président de la République du Mali c'est Karim. Pour preuve, le ministre de la Défense Tchénan, quand le général a démissionné, nous étions le secrétaire général du ministère de la Défense. Parce que le général Salifou a une nomination pour bombarder. Salifou bombarder. Aux nominations, la liste c'est Karim qui l'a donné et le ministre de la Défense n'était pas au courant. Mais bon, fait quand il y a un mi-temps de là, wallahi, que je n'ai pas tous les trucs, le député Bangoura, Adema de Kaï, Tanininga, logements sociaux, marchaux, Annie Douawalaki et Karim, qu'est-ce qu'il y a là-dedans? MZ. La négociation, Adama Sengaré, c'est Karim. Il s'est dit non, il faut qu'on fasse ça. Le RPM. C'est Karim, à travers les commerçants, à travers les surfacturations, Djama Iber et Ben Baraka, l'actuel secrétaire général, qui est le cerveau du placement d'argent, et Papou Touré, le ministre de la communication, qui est l'intime ami à Ibeka Fatouma Boubacar, que Papou, on l'appelle le larbin Papou. En réalité, tous les milliards ont été détournés pendant ces 5 ans. Et c'est Karim qui est le cerveau. Karim n'est bandit chef. Voilà, c'est Karim qui gère le pays. Karim est bandit chef. Milliards fin tourna pendant 5 ans. Karim Keta a perçu.
abena mun fɔ bi ko Karim Keita ma foyi kɛ ni mɔgɔ m'e bila jɔn bɛ e bila ni e tɛ nkalontigɛla ye jɔn de ye nkalontigɛla ye ni e tɛ hɔrɔnkolon ye jɔn de ye hɔrɔnkolon ye o de la ni ne y'a ka mɔgɔw ye bala yɛrɛ i ko n'i bɔra ko i t'i fa den ye i t'i ba den ye k'aw t'a kalama ale de t'a fa den ye ale de t'a ba den ye ale ye kuma min fɔ a y'o sira de bila anw y'an jigi d'a kan ka kali anw tun bolo ko hɔrɔn don ja mɔgɔlankolon don n'ale tun ma sira bila est ce que an tun bɛ bɔ a kɔ n'ale tun ma sira bila est ce que an ka kuma bɛ segin a y'a lamɛn a ye min fɔ Karim Keita ma kunu k'a ye miliyari bɛɛ dɔtɔnɛ ka an ka bâtiment fɛn fɛn bɛ suguba la ko k'a bɛɛ feere logement sociaux k'a y'a bɛɛ k'a ta ye ministres bɛ sigi cogo min ka d'a ye ko Karim Keita de tun ye président ye nin bɛɛ fɔra kunu i y'a fɔ a bɛna min fɔ bi a y'o fana lamɛn. Karim ye corruption kɛ yɔrɔ jɔ a surfacturation kɛ min a dalu bɛ min c'est comme wagati min anw bɛ Sumayila ta caman bɔra Sumayila ye suɲɛni kɛ a ye nin kɛ CMD an ka dalu bɛ min n'a dalu tɛ yen ka mɔgɔ jalaki tɛ yen o ye juguya ye Ala k'an kisi juguya ma ça c'est la méchanceté ça c'est la haine c'est pas le propre d'un homme sage c'est pas le propre d'un républicain hɔrɔn ani fasoden ɲuman o tɛ bin juguya kɔnɔ fo ka juguya nkalon da mɔgɔ la Ala k'an kisi o ma i tɛ mɔgɔ fɛ cogo cogo a ma mun kɛ kana da la i tɛ mɔgɔ fɛ cogo cogo kana juguya nkalon da la tɔgɔ tiɲɛ nkalon da la an bɛ bɔ ni kuma min ye k'a fɔ Ashim Goïta ani CNSP bɛɛ n bɛ a lajɔ yan kunu a tun bɛ ka Karim Keita lagosi o y'a sɔrɔ anw ma wolo o y'a sɔrɔ Mali bɛɛ bɛ lahara bi a ka n'i sigi ko Karim Keita a ye suɲɛni kɛ yɔrɔ jumɛn dalilu bɛ min aw kana nkalon da Karim Keita la aw kana juguya nin ye hɔrɔn taabolo ye mɔgɔ min bila dɔwɛrɛ la danbe de t'i la mɔgɔ ma bɔ i kɔ dɔwɛrɛ la i tɛ tiɲɛ de kan i tɛ Ala dɔn i tɛ kira dɔn i ɲɔgɔn kalabanci tɛ ka taa Karim Keita ka wari minɛ ka n'i sigi bɛɛ ɲɛna ko Karim Keita ye mun kɛ a ma deli ka faso ci a ma deli ka faso nafolo suɲɛ pour que aw bɛ nkalon da Karim Keita la or que kunu ale de ko Karim Keita ye miliyari détourné n y'a kumakan k'a la ale de ko Karim Keita ye Mali ci ale de ko Karim Keita ye Mali nafolo bɛɛ suɲɛ n'o tigilamɔgɔ nan'i sigi bi ko Karim Keita ma fɛn kɛ tais-toi de dira a ma wari de tɔ ye ko tais-toi de dira a ma n'a dir'i ma n ka cɛ i bɛ sira bila hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min nin bɛ se ka kuma anw ɲɛna o de la ne ko anw valeur ka bon nin jaabili ma i filɛ nin ka t'i yɛrɛ don manamanako la i bɛ kaso min na kuntala Ala kelen de b'a ta to depuis minɛna don min na ne de y'a fɔ yan k'i tɛ bila n'an y'an da don ko o ko la Ala bɛ barika don ko la video filanya bɛɛ kala yan tɔgɔ jumɛn bɛ na danbe kɛnɛ kan tɔgɔ jumɛn bɛ na hɔrɔnya kɛnɛ kan mɔgɔ min da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ bi a finnen don sini a jɛlen don bi a ka ɲi sini a man ɲi sini a man ɲi bi a ka ɲi tɔgɔ jumɛn b'a la danbe kɛnɛ kan hɔrɔnkolon fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ san 3 kaso n ka cɛ n'Ala ma fari kan i bɛ sa kɔnɔ ye dɛ parce que mɔgɔ tɛ san 3 kɛ kaso la hali ni bɔra i bɛ kɛ handicapé de Afrique kaso san 3 ni bɔra i bɛ kɛ handicapé total ye bilahi i tɛ kɛ mɔgɔ ye tuguni 3 ans de prison 3 ans de prison a b'o de kɛ ne y'a fɔ n k'i ka saba a hinɛ yɛrɛ ye ne minɛ kunu quoi a hinɛ donna n na kunu fa yɛrɛ hinɛ donna n na c'est tout ye o c'est tout ye o tɛ se ka foyi ne ko aw ma jigin aw tɛ se aw taara a yɛrɛ kari kaso la kunu Karim Keita man ɲi bi Karim Keita ka ɲi ani fa in bɛɛ kelen de 5 ni 6 ani fa bɛɛ kelen a y'a lamɛn dɛ a bɛna min fɔ Bubu ko fana la a y'a lamɛn dɛ. Bubu ka gouvernement i b'a ɲini tariku la Mali kɔnɔ i t'a ɲɔgɔn ye o donc sur 5 objectifs il a reçu 3 contre 2 Bubu ye mun de kɛ n'o dogolen bɛ aw bolo bɔ n'a ye faso ko don an bɛɛ ka impôt don n'a man ɲi a bɛ bɔ yen. Nous nous présumons que Boubou est un menteur. Boubou est un populiste. Boubou est un démagogue. Boubou est un incompétent. Boubou est un ministre laxiste. Boubou est un ministre calamité. Terrible, une catastrophe pour le Mali. Mais Arasta dit là, Boubou, je vais t'éduquer dans le sens du patriotisme. Boubou, je vais t'éduquer à bien gérer mon denier public. Je vais t'éduquer à respecter les lois de ce pays. Je vais t'éduquer à faire la part entre tes parents et l'État. Car t'as aniquilé à haut de chien face au comment. Comment un homme peut être fier? C'est pas la peine. C'est pas la peine. Et kera nyugun tan fenye billahi. Et kera komi samia bo.
mɔgɔ ma ban i la dɔ wɛrɛ la i ye kalaban ci de i tɛ tiɲɛ fɔ i b'i ka intérêt dɔrɔn de nɔfɛ ni tun ka ɲi wallahi mɔgɔ tɛ bila maliyɛn tɛ fisuru wale maliyɛn tɛ fisiri fasara ye wallahi maliyɛn bɛɛ bɛ mali fɛ danbe b'a bɛɛ la bɛɛ bɛ ala dɔn n'a fɔra ko e fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ kunu i tun bɛ k'a fɔ ko bubu man ɲi bubu tun man ɲi de mɛ ka t'o ka wari minɛ k'o ka ɲi o tuma an bɛ ji min na n'u ye waati min na ale bɛ k'a fɔ bubu ka ɲi Ugo Sago bɛ ka ci blende o carton faso nafolo bɛ ka buruja maliyɛnw bɛ se ka tugu e kɔ cogo jumɛn maliyɛnw bɛ se ka e lamɛn cogo jumɛn mɛ a ka bon hakili ma fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala k'i ɲuman bɔ kaso la wallahi n'i sera ka ji fara i koli ji kan ka sigi i yɛrɛ ma k'i dabɔ nin kuma ninnu na a ka fisa ni m'i dabɔ nin ko sugu na wallahi sake hali ni i ma taa kaso la dɔ b'i kun ci yɔrɔ dɔ la hali ni ma taa kaso parce que bɛɛ tigɛra i la o i tɛna kuma foyi fɔ mɔgɔw ye tuguni n'u b'a ta i tɛna kuma foyi de fɔ mɔgɔw ye n'a bɛ don kunkolo la tuguni n y'a dalilu bɛɛ joué karisa ma ɲi kunu bi a ka ɲi mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o dɔn ne kelen tɛ yan kunkolo bɛ kelen de la k'a dɔn k'a ka ɲi e bɛ ko dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ ko dɔn n'a ka ɲi mɔgɔw b'a fɔ segukaw bɛɛ bɔra kunu Asimi ka ɲi de n'a tun ma ɲi o tɛ bɔ mɛ e kelen ka t'i sigi a ma ɲi a ka ɲi e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa a filɛ nin i bolo kɛra i yɛrɛ kala ye 3 ans de prison 3 ans san 3 kaso sabali kɔrɔ ka ɲi ka baara kɛ tiɲɛ kan a ka ɲi k'i ka hɔrɔnya bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ka ɲi i ma segukaw ye olu ka hɔrɔnya bɛɛ olu b'u ka hɔrɔnya bila fɛn bɛɛ sanfɛ segu wari kana dan ka k'i bolo dɛ u t'u ka hɔrɔnya falen foyi la ba Muntaga filɛ nin a ye bɛɛ k'a ka fanga kɛ fɔ ka ban faso nafolo a ma suɲa ba Muntaga ta nin segu ka bɛɛ ka ɲi danbe bɛ a bɛɛ la u b'u ka hɔrɔnya fisa wari ni sanu ye u ka hɔrɔnya bila a ka b'u bolo wari ni sanu ye segu ka tɛ don manamana ko la dɛ e wa segu ka t'a danbe fali foyi la ba Muntaga filɛ jɔn de bɛ se k'a fɔ a ye faso nafolo suɲa e wa a ma fanga sɔrɔ nin fɛn in na nin transition in na a ma kuma o Muntaga ma place sɔrɔ a ma mɔgɔ fa nɛnɛ a ma mɔgɔ ba nɛnɛ a ma panpan komi tɛnɛni danga tɔ ninnu de bɛ panpan na ɲɔgɔn buruja nkalon tigɛ la place ɲini na e bɛ Muntaga kumakan mɛn segu ka bɛɛ halaladen a bɛɛ mɔgɔ ɲuman a bɛɛ ladamuna danbe bɛ a bɛɛ la a bɛɛ b'a ka hɔrɔnya fɛ ni fɛn bɛɛ ye n'i ka hɔrɔnya tilali la i ma kɛ fofalaki ye wa n'i ka hɔrɔnya tilali la i kɛra komi kɔnɔ ku Muntaga ninnu fila a ma place sɔrɔ a ye kɛlɛ kɛ M5 kɔnɔ jɔn b'a kumakan mɛn mɔgɔ si t'a kumakan mɛn parce que olu b'o danbe fɛ ni fɛn bɛɛ ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasala